kwambalma muso do do mbafo imafo musora kwambalma muso do do ko ako aballa me kosobe ayan kanu ala kama mbafo ayan kanu ala min kama ala ka kanu ko temenen ko fe ko kodo ba bolo minye ala hami mbe do ke alaka hamina ko gele munumba kala ko wuli ani islama nyuma be ko fe akanyinen kale kera minye ko ne aleka kalobo na dona kalobo la ka kalobo abe minke kalobo la dati e dogo kun kelede ko men ni dogo kun kele indafara o ko fe jolimbe bo doni wala kanka mun kenina o amba fo ni musomi ibe ika kalobo ibe ka don hakedo ka fun ka kalobo jora abe doni taman shefulade al jafafu wa qassatul bayda jafafu ye munye ni kalobo ba ke ka bo musola abe fem minke ka joli mina puru joli kana bo abe fem minke ka joli mina kera koru muguye akera femore wakati ni awaka ewa tilewu dafara ubu dafali sunyana wakati na ba bo kalaje ya la jori kuraba na ube joli kuratala bo nayo o feyin bo ya sura jara joli kurashi tala a jara ni nyeta manse ko isena yara ba fu ninde ma jafafu walla ta manse fulana muso beto ye me muso do ba yo ba fu qassatul bayda ni muso ka kalobo jora tigera pew aji jela ma do de do abe bo ni o fana bora musola ni nyeta manseye ko ika kalobo jora ko atigera mo doni ke ko ni yen sa ta manse fula dola kelenye o kofe joli ko kunkuruni munun bena nu te bo komi lada joli nyere u duru nendo komi lipto juna nyogonan ube kafe una nyogonan o joli shuku munun bena sene ya kofe ute jate sene dafale nyelen ko fe bolo o joli sugu min bena na be tige o joli sugu min bena o te jate la day tugune parce que ummu atiya ka hadisa dola ko an ciden tilela kunna la na uddu qudratu aw sufratu ba'da tuhuri shay'a ko ciden tilela ko yika sene ya ko fe joli durunde munumbe bo ube joli wa kuroluma munumbe bo ko min remula maw iseneyalen kofe ko ciden tele kulu tunto jate foye wala ika seneyale kofe kala da ewa tilen dafalen kofe anyen nin taman se fula min fo iya dola kelenye doli kunkuru munum be bo nu tige tiglen do kofe o te jate seneyala o ti ka salli balati ka sumbale ha bo ko kunu anye jabu min ke conference ko ya har sauba fe ka paper la tige ke muso be banjamila no fium ke o hada madew ande laka kuma nununka jin Allah bai na ko munun be ke sisa be ba do ko do ni islamiya sariya ni sunnati ta ngon fe conference mi an kuma nunka an conference min be islamiya kadiri kuno an kambe wodema bo mo kana jate mina fana ni eye nyinin kali jabi dia ko munu be dia kono foy ka beto to ma kelen wote se ka kewo ni islamiya ta fora doro min be islamiya ta kadiri kono na nyinin kali jabu bode ka ni mo min ka conference ko wore bola min te islamiya do ye wo yika kunkoye
an ka ɲininkali nan ka kuma tɛ se ka bɔ a bɛɛ ka kelen kelen u bɛ ka nin ta tɔgɔ ma karisa bɛ min kɛ u bɛ karisalankaw bɛ min kɛ mɔgɔw k'o faamu u n'u bɛ na ni ka caya ka na ni fitinaw de tɛ ko dila hadamaden ka bangeli kɛ silamɛya gɔrɔbali delila jɛlenw bange hakilima kelen kɛlɛ n'a yɛrɛ sigira ka jate mina a yɛrɛ bɛ min kɔnɔ a b'o dɔn n bɛ misaliya dɔ fɔ n t'a fɔ ni yɛrɛ jira ni fɔ ye dɛ a ka misaliya dɔ dɔn dɔw dɔlila ka kataw kuma dɔ fɔ ne t'a to a tigi dɔ yɛrɛ ne ka derisu dɔ sen fɛ ɲininkali jaabi la parce que ne bɛ kataw dɔw bɛ yen ne b'u ye kitabu lajɛ de kɔnɔ u b'u ɲininkali sugu pose dɔɔnikɛbagaw ma u b'u jaabi o kataw ne y'a jaabi n ka derisu dɔ kɔnɔ n ko dɔɔnikɛbagaw ko dɔw bɛ nin kumaw ɲɔgɔnna fɔ ou bien dɔw bɛ nin kɛwale kɛ kataw de don sababa ye nin de dalilaw kuranaya ayaw hadisaw dɔɔnikɛbagaw ka kumaw n ye o min kɛ dɔ taara audio in ta ka taa da tigi ma ko karisa ye aradu k'i kan e ye kuma min fɔ a ye aradu k'i kan ko karisa ka aradu k'i ne ka a bɛ ne dɔ yɛrɛ wa mais a ye audio in din k'a lamɛn fɔlɔ u ye audio in ci a ma a y'a lamɛn a lamɛnlen kɔfɛ a ye n yɛrɛ de wele dɛ a ko karisa wallahi nin kuma ne kumana kan mais e fule ka kuma ka cogo min dɔ de y'a fɔ ne ye ko ye aradu kɛ ne kan n ko a ka audio in ci ma n ka lamɛn n ye audio in lamɛn n y'a dɔn e ma ne kɛrɛkɛrɛya ka aradu kɛ ne kan dɛ kuma min fɔra ne kataw de ye aradu k'o de kan ewa i y'a bɛɛ n'a ka delila de fɔ fana i y'a bɛɛ delila de fɔ fana et puis ne fana tun bɛ min na a kataw tun bɛ n bolo a bilala han parce que i y'a bɛɛ n'a ka delila de fɔ et puis n bɛ min f'u ye i bɛ jija i bɛ taa cogo min na tɛ i k'o kɛ parce que ni tun ye ne kɛrɛkɛrɛya ka aradu kɛ ne kan sisan u yɛrɛ bonya tun bɛ n ta seetanɛ tun bɛ don n na n b'a fɔ n bɛ n yɛrɛ dɛfa ou bien n bɛ kanagɛlɛya n bɛ n ban mais ɲi yɛrɛ ye a kɔnɔ de ma kɛrɛkɛrɛya mais ɲi yɛrɛ ye a kɔnɔ n y'a dɔn ka tawura an ma fɔ silamɛya sariya fɔ i kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka aradu k'a kan dɛ i kana jama kɛrɛkɛrɛ ka aradu an m'o fɔ dɛ o fana bɛ sariya kɔnɔ o bɛ sunna kɔnɔ mais cilen y'u fila bɛɛ kɛ yɔrɔ dɔ la a ye kɛrɛkɛrɛ kɛ ka tɔgɔ fɔ ka aradu kɛ mais a ka yɔrɔ caman a b'a fɔ ma baalo akhwam mɔgɔw ka kibaruya ye mun ye n'u bɛ nin kɛ mɔgɔw ka kibaruya ye mun ye n'u bɛ nin fɔ ciden ka fan caman ko caman a b'a kɛ nin cogo la o la conférence minnu bɛ kɛ dɔɔnikɛbagaw hali bi n bɛ bahasu la kitabuw la n bilala ka nin conférence n'a ɲɔgɔnnaw u y'u ɲininka ni mɔgɔw bɛ conférence kɛ musow ni cɛw bɛɛ ta ye a bɛ cogo di u ko Sheikh Bumbaji ɲininkara ɲɔgɔnna ma ni muhadara bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la musow bɛɛ ta ye a bɛ cogo di a ko ni muhadara bɛ kɛ silamɛya diinɛ ka fɛn fɔ min silamɛya nafa b'a la silamɛ manto nafa b'a la ni muso min taara a hijabɔlen don a farikolo bɛ suturalen a taara u ni wali cɛw ma ɲagami ɲɔgɔn na cɛw bɛ ɲɛfɛ musow bɛ kɔfɛ u farikolo bɛ suturalen u ni wali cɛw ma ɲagami ɲɔgɔn na ou bien muhadara in na muso ma mikoro ta ka kuma bange ni wali cɛw b'a mɛn ou bien conférence yɔrɔ in na fɛn dɔ bɛ musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ u suturalen don u b'o yɔrɔ la pour n fana ka taa muhadara min bɛ kɛ derisu min bɛ kɛ wajulu min bɛ kɛ n fana ka nafa sɔrɔ a la ka baasi t'o la kɛ o la ni conférence min kɛra musow taara u farikolo bɛ suturalen cɛw bɛ ɲɛfɛ olu bɛ kɔfɛ différence bɛ u n'u cɛw cɛ ou bien u ye hijabu dɔw n'u cɛw cɛ muhadara fasamanti min bɛ muhadara min bɛ kɛ nafa b'a la silamɛya nafa b'a la n ka taa n fana ka lamɛnni kɛ baasi t'o la mais musow ka taa farikolo suturalen tɛ ou bien ni wali cɛw ka ɲagami ɲɔgɔn na
ube mikro be di muso ma fana be kuma ka wajur ke wali cew bu kamme ube mikro be duma donkuli ube da ube ta beta muso yele tabalu ni fewundo ka kube kado du ni fewuna ulu na nyogona be konfarasi munun na muso kata o yoro la te be ulu ye haramu ye wali ceni wali muso be nyagami nyogona yoromi ube muso suturalente ube muso be kuma ka perere wali cew bame nunun be konfarasi min na ninya haramu do te be silamiya sari Allah me konfarasi min be silamiya kadiri kono muso kata fari kuro be suturale ebe kofe ube hijabu bani cew ce aw te kuma ye ka pereni kuma ye ni wali cew tiloba aw kanna ulu na nyogona uteke donc lu teke chatir bo teke bashi to o konfarasi sugula me konfarasi kake muso be donc la chatir bo do be chatir bo la ube cew yere be chatir bo la ube wali cenu wali muso be nyagamile de nyogona inyaw dawtugulente hijabu nyuma yere to la usuturalente otebe ote sunna kono sunna mananwe koni mogo min be taama deña la doro ka doobo salli la ko yala wajibi de do wa ka doobo salli la rukusa de do nogoya de do ciiden ka sunna ye kasru de ka ciiden to taama deña la maddeli ka salli tafa sunna ye de ibe doobo ala mais ni mogo min ñi salli fana salla cogo la ka dafa i ka salli ka kene mais ye ciiden ka sunna de bilaw ciiden ka sunna urukusa nogoya de dira taama de i ka fula de salli ciiden maddeli ka naani salli taama la donc i ka na ewa fula salli o de kañi ka teme ka dafa ma faamu bon ko do a kabbalima muso a furulen be cee do ma mais cee yi muso werew b'a bolo bon ni nin ye demeli min kɛ a balimamuso ye n'a ye min d'a ma ko cɛ b'a fɔ ko a kan ka dɛmɛ in di ale de ma parce que ale de bɛ a balimamuso nafagati ko muso wɛrɛw bɛ cɛ bolo fana n'a y'a sɔrɔ nin ye sababa ye nin tɛ tiɲɛ ye a balimamuso sinjitugu de b'a n'a ka balimamuso cɛ a seko ye min ye a k'a kɛ a ka balimamuso ye dɛmɛli la lajali la a bɛ min di a balimamuso ma ka lajiya n'a ye ou bien ka dɛmɛ n'a ye a wajibilen ta k'a ta ka ko a ka di e cɛ ma a b'a di a ka balimamuso de ma a t'a ka ko a ka di e cɛ ma ko parce que e de b'a nafagati e b'a nafagati o bɛ e de kan a nafagati ye wajibi e ka de hali ni nin ma a ka dɛmɛli di e ma a balimamuso yɛrɛ setigi ye o fantan don ni mɔgɔ kɔni ye muso furu hali ni muso ye setigi ye nafolobatigi de don a ka nafagati bɛ e kan de a ka nafagati e ɲa kana bɔ ale ka nafolo in nɔfɛ de a ka nafagati b'i ka de hali ni setigi don e b'a nafagati de hali ni ye fantan ye fo n'a yɛrɛ ko wa n y'a fara i ma ou bien n'a yɛrɛ ko n b'i dɛmɛ ni nin ye sinon a ka nafolo y'a ta de e ka nafagati b'a ka wajibi de hali ni ye fantan ale ye setigi ye a ka setigi ta a ka nafagati bi ka bɔ i kan wala ka balimakɛ bɛ min d'a ma a ta de don a t'a k'a ka di e ma a nafagati bɛ e ka fana de dɔɔnikɛbaw ko de sa n'a y'a sɔrɔ a bɛ jaka de di balimamuso ma i balimamuso tɛ i kan ka a lajiya i ka nafolojɛ de la ni yiriwali b'i ye i ka nafolojɛ yiriwalen don i balimamuso lajiya i ka nafolojɛ la bon min ye jaka ye ni a cɛ ye dɛsɛbagatɔ ye i bɛ jaka min di i b'a ta ka di a cɛ ma a ka nafagata ma a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o ye de farida jaka ni se b'i ye i bɛ se ka i balimamuso lajiya i ka nafolojɛ la ɲuman i ka jaka di fantanw de ma
na ce ya fanta jaka dama akan na fakati balma musoma me na ya soro bo hari jaka nyere balma muso in deselende do e ce deselendo ayire bado na ye jaka indima fana ko anna fakati balma muso la ten na fakata beta yoro were wala har o yere ni setaye akan na folo je yoro were ten na be se ka balma muso deme a balma muso ka wajibu fana dafalente e bolo bo nayi hari jakka inta ka die fana ma tedo balma muso ka wajibu la hari ni yera dagara ka jakka da balma muso ma aka ka wajibu kenan hari na ma di ema ko do ko ni muso salira eye sallike ka ba ema do foyi ki ce ube denya ka sallike ka ba ma do ka fa ko salite mi atige ngalon tige ninte sababa ni nya galonde ko do ka ɲininkali ko ni mɔgɔ min bɛ dɔgɔkun kelen kɛ ko i tɛ salli ko i ye kafiri wa n'a kafiriyara a tigi ka muso ani mun a muso ka bila n'a ye dako bɛ cogo di bon n bɛ min fɔ fɔlɔ min ye ka salli tɔ dɔgɔkun kelen ɲa ɲɔgɔn na i ma salli tɔ ye pewu i ka kafiriyali dɔɔnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'a la sɛwusira bun tɛmiya ko n'i ma salli tɔ ye pewu ite kafiriye ni be salli wudo de salli be do to ite kafiriye me ibe qataru ni danzela ibnu sami rahimahullah abode sembentia ni ma salli to bil kulliya ite kafiriye ni be do salli ite kafiriye Sheikh Al-Bani bolo odo ni ma salli to de pew ite kafiriye adu yere bolo ite salli men ni ma salli farayan na kariya ite kafiriye me o koni ba fo ko murjiyaw ka hakilina yoye me ambe min fo koni ka salli toye sallu do be ke do te ke ka kafiriya sosoli bola min ye sheikh min ye ibn Baz ale ko doni ke bago ka kuma sahalenna kuma fula bala me don ko ka kuma sahalenna akon ni koni ye tugu ka salli toye doro ye kafiriye ibn Baz bo fatawa ke no de Cheikh Salih Fawzan be fatawa ken wote donc ni yere tugu ka salle to e doro iye kafiriya wala sosoli be kafiriya minnate an te se ka dantige mo kerelen ka ko e kafiriya ka muso ka furusa aya fa muso sosoli be ni nafolo bon ni qadi be jamana kono silamiya sariya be jamana kono qadi wude be nunu njalatige ni silama qadi ya bila minna jamana kono o de be nunun jalatige mo sempulu te sika kumula hara ka sahayere ko ni mugo yo salli to ko mi bombaji baka choko mi ye kafiriye o yede ibe se ka gorobali fote ni mugo ye salli to ye kafiriye me karasa e ye salli to ye kafiri de mo sempulu to ke saratu de bola takfirul muayyan kam wo kere ya ka kafiriya ka labo silamiya kono ona damana saratu de be ñogom fi beto ke wori ato Cheikh Salih Fawzan bafo ani Cheikh Salih ala Cheikh takfir al muayyan qadi de boke silama ñemo qadi de boke ibila se silama ñema de mabe huja be joy ka folo ki sege ka huja be joy ka wujura be boye folo ni obe sabatira tusuru imaso ale de be se ka kiri tige ka sisa anye karasa ke kafire silamate i kanka fagade kanka bila ubo kirike i muso kanka ke choko mi ubo kirike mo sempulu tese kake ko karasa te salli kafiri de do donc aka furu ka bo aka muso ka keta ka kete mo sempulu barato yede qadi wude bo ke ka kiri tiga ka sege donc surutu munun be mawani munun be kube sege nu be sabatira qadi de be se ka juju ni qadi de be se ka kiri ka sisa karasa anye kiri tiga ka kafiri do takfirul muayyan be ken ni chogo la me bete se ko ke e ko ni be se ka fo u ko ni mo mi nyen kuma fo ye kafiri
ni mo min yen ke wala ke ye kafiri ni mo min ye salli to te salli ye kafiri ma bayna ar-rajul wal kufru tarku salat faman taraka salat faqad kafara cido ko min be hada madinni islamiya kafiriya ce salli to lidero ni mo min ye salli to ye kafiri ibe se ka fote me karasa ye kafiri de ayi yere kolosoma saratu de bola ko mogo do fana ko ni mogo min ye riba do tile be nani ka sallite mina we hadisa de Allahu alam wala riba ko ni kankarima dawna nala ne ko ni be min ko kalama ko tile be nani ka sallite mina we lajeli kala de ni mogo min tara ko na fili na fe lajeli kala aye ka ko laje aye min fo ima dala yere de me etara sigari ka sallite mina tile be nani ni tara lajele kala fe kono filina anilla turu danaw I taru fe e taru ka ko laju fu ye min fo ka ko la ko dogole munun fo daru la kafiran qur'anai me ka fo ni ye iriba du tilebina ni ka salite minen todo bo ko lu be salli misiri dola ko misiri mo ya ke la dai fajiri ko fe we tege ju nyugo makka nyugo fo ko obe chogodi o don ko ko ni don na misiri la e mo munu soro misiri la aye nyugo fo sana ka do salli la ni salli banna nyugo fo rete azikaru zikru munu fora ba ka zikru dete me e don na misiri la ni mo do ma nyugo fo atuma nyugo nye salli ko fe de salamu ko fe ye nyogonye abe nyogon fo maka to e fo la jikaru kaba don ke baw ye min ke bidiya alimami ko salamu alaykum dro assalamu alaykum rahmatullah assalamu alaykum rahmatullah e fana ko assalamu alaykum rahmatullah assalamu alaykum rahmatullah dobe I kerefe dro ya bolo dima dobe induma nda ube aya bolo dima don ke baw ko ninde bidiya salamu ko fe directite katoka bolo bolo di nyogoma lesri tola o ye bidiya mais salamu kofe aka jikuru keren kofe e don to misiri la ini mogo do ma nyogonye sana ka do sallela salli kofe aye nyogonye jikuru kofe abe nyogon fo basi tola subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kwambalma muso do edo ma fo musora kwambalma muso do edo ko ako aballa me kosobe ayan kanu ala kama mba fo ayan kanu ala min kama ala ka kanu ko temenen ko fe ko kodo ba bolo minye ala hami mbe do ke alaka hamina ko gele munumba kala ko wuli ani islama nyumambe ko fa kanyinen kale kera minye ko ne aleka kalobo na dona kalobo la ka kalobo abe minke kalobo la dati e dogo kun kelede ko men ni dogo kun kele indafara o ko fe jolimbe bo doni wala kanka mun kenina o amba fo ni musomi ibe ika kalobo ibe ka don hakedo ka fon ka kalobo jora abe doni taman shefula de al jafafu wa qassatul baydat jafafu ye munye ni kalobo ba ke kabo musola abe fem minke ka joli mina puru joli kana bo abe fem minke ka joli mina kera koru muguye akera femore wakati ni awaka ewa tilewu dafara ubu dafali sunyana wakati na ba bo kalaje ya la jori kuraba na ube joli kuratala bo nayo o feyin bo ya sura jara joli kurashi tala a jara
ni nye tamanse ko isena yara ba fu ninde ma jafaw walla tamanse fulanna muso beto ye me muso do ba yo ba fu qassatul bayda ni muso ka kalo bo jora tigera pew aji jelama do de do abe bo ni o fana bora muso la ni nye tamanse ko ka kalo bo jora ko atigera bo doni ke ko ni yen sa tamanse fula do la kelenye o kofe joli kunkurune munun bena nu te bo komi la da joli nyere u durunen do komi lipto juna nyogona ube kafe una nyogona o joli shuku munun bena sene ya kofe u te jate sene ya dafale nyelen kofe ibolo o joli sugu min bena na be tigete o joli sugu min bena o te jate la da tugune parce que ummu atiya ka hadisa dola ko an ciden tilela kunna la na'uddu qudratu aw sufratu ba'da tuhuri shay'a ko ciden tilela ko yi ka seneya kofe joli durunde munun be bo ube joli wa kurolu ma munun be bo ko min remula maw i seneya len kofe ko ciden tilela kulu tunto jate foye wala i ka seneya le kofe kala da ewa tilen dafalen kofe anyen nin tamanse fula min fo iya dola kelenye joli kunkuru munun be bo nu tige tigelen do kofe o te jate seneya la o ti ka salli bala ti ka sumbale